Anw ye fɛnba min sɔrɔ bi nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma in na a kɔni ye nafa se fan fila bɛɛ ma a kɛra kɛn yɛrɛ ye o walima foroba cakɛda o k'o tagacogo falenna an hakilila ye ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛɛ sira ɲuman kan wa a bɛɛ fan fila bɛ nafa a ɲiningalen ko mun de kɛra majɛ ye a ko farafinna da doli hakililaw ta yɔrɔ la ko o kɛra majɛ ye dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnla Ameriki ani farafinna ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la ka ɲɛsin yelen ko fanfɛla ma mun ye k'a fɔ ko farafinna jamana wɛrɛ ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na kuran yelen sɔrɔli la ani farafinna yɛrɛ k'a ka dugujukɔrɔfɛnw bɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin jamana kelen-kelen bɛɛ a bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ ko wa u ka baarakɛyɔrɔw olu fana bɛ k'u seko kɛ mun ye kuranko dɛsɛli ye farafinna yɛrɛ jamana kɔnɔna la a ko farafinna ka kan ka i sinsin a yɛrɛ ka dugujukɔrɔ nafolow kan yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la ko a kɛra tile ye sa walima fɛn wɛrɛw u yɛrɛ kan ka u ka yelen k'u jija k'u o sɔrɔ u yɛrɛ ye ka sɔrɔ ka wele bila u dɛmɛbagaw ma u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nizeriya jamana ka lasigiden kuranko fanfɛla la ale fɛnɛ ma to kɔ nin kɔɲɔ in na yɛlɛma kan ka don baarakɛ cogoyaw la an kan ka farafinna nafolo damu bɔ an yɛrɛ sago la ka na ni nafolobatigiw ye caman ye farafinna yaasa n'u bɛ se ka dɛmɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ko farafinna bɛ wulikajɔ la farafinna ka lajɛrɛ dɔ kɛra ni a bɛ fɔ ko African Energy Forum farafinna bɛ nafolo caman don yelenko la ko san 2 tɛmɛnen o lajɛrɛ kɛra Kenya salon ta o kɛra Espagne farafinna bɛ nafolo don la yelen sɔrɔ siraw la kɛrɛnkɛrɛnla tile siraw fɛ ko an kan ka an sinsin yelen yɛlɛma siraw kan yaasa yelenko gɛlɛya min bɛ farafinna ale ka kuma la a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na